se ni y'a siɲɛ fɔlɔ Ligue des Champions na joliba ballon minnu kun b'u bolo ɲina ni y'a jateminɛ a ballon y'a sigi 100 i b'a sɔrɔ 70 ou 80 ni n'u yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka jouer hali Mali championnat yɛrɛ kɛnɛ kan jango ka jouer compétition na mun ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka compétition ye o ye fɛn mun ka gɛlɛn an y'a ye joliba se tiɲɛ don ni y'u siɲɛ fɔlɔ ye tiɲɛ don denmisɛnnin fitinin m'u bolo nka ɲɛmɔgɔ fana m'u jɔ jɔyɔrɔ la ka se ka u motiver hali a bɛ ban waati min na tile fila laban min tɛmɛna an y'a ye donatalaw y'a baara bila kɛ ko u ni ɲɛmɔgɔ kun bɛnna fɛn dɔ kan ko n'u qualifiera ka na phase de poule la ko musaka dɔ kan ka d'u ma k'o tɛ ka di tile filanan mun ye an y'a mɛn donatalaw fana da ko hali a ballon wɔɔrɔ fana kɔnɔna na n'an ye sɛbɛn sɔrɔ nin bɛ d'i ma n'an k'a ma ko prime de match ko fana tun tɛ yen ne bolo joliba se club ba fana don nin ma an tɛ nin jɔyɔrɔ in mérité an tɛ nin bɔcogo in mérité ka sababu kɛ k'a tan k'a ban cɛlu kelen joliba se ma se k'o sɔrɔ ne bolo o kɛra lebu ye maloya tɛ lebu de don n'a fɔra ballon saba i ka so ballon saba jamana kɔ kan hali ka bi kelen pe dɔrɔn sɔrɔ ka don stade Bamako ale ta kɔni kɛra jigitigɛ de ye parce que stade bɛ bakuruba min kɔnɔ n'o ye kubu kafu ye an ko o ye stade ka compétition ye a donna o kɔnɔ siɲɛ caman a y'a ta yɛrɛ ka tɛmɛ salon fɛnɛ u tun bɛ nin bakuruba ɲɔgɔnnaw kɔnɔ u taara quart de finale la u ye match de poule tɛmɛ anw ka ɲina ka dɛsɛ ka bɔ nin poule kɔnɔ an b'a bisigi k'a fɔ Marocain ka tɔn kɔfɛ Sadio jɔyɔrɔ kan ka se ka kɛ jɔyɔrɔ filanan ye nka ni fɛnɛ ye Sadio ta k'a lajɛ an ma kibaruya fɛnɛ sɔrɔ k'a fɔ ko u ka ɲɛmɔgɔ ko ballon ma n'a ye san sɔrɔ an bɛ nin k'aw ye n'a ye nin yɔrɔ in tɛmɛ nin fɛnɛ bɛ k'aw ye an b'o mɛn n'o ye motivation ye bi bi in na ballon o yɔrɔ jɔyɔrɔ ka bon ballon na kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna compétition mɔgɔ b'a ko opération 9 points à domicile ko ka kuru 9 ta i ka so ballon saba la an y'a ye Sadio Bamako n'a bɔra ballon kelen na a ye sɛbɛn sɔrɔla fila ni fu a tɔ fila bɛɛ lajɛlen a tir'o la so yan ni ballon façon dun n'i bɛ t'i ka so a ka gɛlɛn ka taa sɛbɛn sɔrɔ wali jamana kan n'i ci i ka so ka kuru perdi kuru sɔrɔ man di jamana kɔ kan en tout cas Mali tɔn banaw cɛ man jan san 1980 o taabolo kelen man ka tɔn bolo an kan ka b'o de kɔnɔ ballon kɛra entreprise ye bi bi in na ka musaka don a la k'i jigi da fɛn dɔ kan nka anw b'a ta ko ni Ala ye min nɔgɔya an ye Ala fana bɛ bɛɛ kama e ni min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fana b'a la deli e b'a deli mun bɛ aw bɔ ɲɔgɔn na a ka durata tɔn ɲɛmɔgɔw ka baara kɛcogoya Mali championnat o expérience tɛ ballon mun yɛrɛ la ne ko k'o ta Ligue des Champions ko ta ku kafu la e ni minnu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o ye jamana wɛrɛw équipe nationale ballontannaw de faralen ɲɔgɔn kan tɔn kɔnɔna na e bɛ a ta tɔn misɛnmaninw na yan minnu siɲɛ fɔlɔ don ka jouer hali jamamayɔrɔ yɛrɛ la k'u ka ɲɔgɔn kunbɛn sa a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ